dona December kalo kletan saba samba fla ani mugan kele ambalma abisimila amala chuka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada klokan ode CEDEAO ale jamana nyemoko uluka ton sigibaro kela kunu karido December kalo kletan fla ule ajagoya mali transition nyemoka ko uka kala filuke kabeni wati ko falen korole kibara mun sarama uluko ne ya yire kafo ko frafina klebian fe jamanaw ulu munu faralendo ku bolo di nyokonga ulu munu jelendo ku bolo di nyokoma ni anko ulu mako CEDEAO o jamana nyamogo ule uga nyoye baroke o nyoye kon nala uye ayire kafo ko mali transition nyemo ko uluka ugele ya jogo sko yabela ko okunye datim fo kabini transition siki ko folo ni oye le 27 septembre 2022 ko uga ujita ko o datim koni la walia kala filu uluka ke kabeni oye nunu kone ayire kafo ko mali transition nyemo ko ni luma seka uga baroke kabeni ni wati ko falenye ko nyangil beredo kon menata mali jamana kama ni okoni menake de kumbaye kanyasi jamana de mbela jelema kibara wore mambolo kada okloka ore Dr Umar Mariko oka minali ukumu konala politiki jekulu do lugoni ubolo franyanka ka jeka foko transition nyema ko uga Dr Umar Mariko labla kibara minsalama lugoni ayire kafo Alliance de Forces Progressistes pour l'Afrique AFPA ni oye mali politique jekulu do ulu farale nyon kan ule seben ko nike kan nyini mali jamana nyemoko fe ko ulu ko nika la nyini ne uka Umar Marko kon nabla teliala ka hakilla jigi kafo Umar Marko ale ko nika ni minali masoro do refe ale ni ndoka baro telephone kon nala o ko ni kuma kan ne tara u yere soro bololo sanfe ni o kuma kan nun kon nala ayre lendo kafo ko aka dogayama o sira mali premier ministre mani oye Dr Shogel Kogala Maigay ko ale ni fene kabini musamne o kele kuma do kon ba kono munu kon ba yire ga foko mo hakilla ko nunu kera jogamna ko umakete jogola o sababu ala ale koni mirela ni katani aye ka ena aka klef lake no o koni ko fe uye ablagata kasubumala o sababu ala ni parti politique jakulu nunu ule ala nyene kafo ko Umar Marko ale koni kala blatile ala ko wafene ube mufo transition nyama unyana ko uka uklen ko sebela mauma ko sabla ko bela jele kon bado ko jugu kelembe malabi ko oye yurgu ko sone ukata mawero ko ni mine ko law ko munte sebena ko bawye ko ukoni ka yurgu ka usebedo o kelelima wala sa juga mna malden chema aleni amsuma bela jele kon be seka lafia soro faso sigilila na mbora eno ameta sa mali jamana nyemoko uluko ni milliard duru nyogona ko odo kuranko musakaula sa marabulo konnala kibara msrama uluko ne ayire kafo alamsado December kalo kle kononton mali premier ministre Dr Shogel Kogala Maigay ale ko ni ministre kon ka baranya silendo kuranko ale ni duguju korona fuloko ni jikoma ka o barako ko ni sigisenga ayire la kafo ko san kuranko ko o kon bena do bala ko sebe ko sabla ko kalo tan fla konnala wari mu kon bina do ni kurambara ni kon na ko bereta je sefa wari milliard durula ko sa ale ni alamini ko mamunu kon bina barake ni sankile kon nala ko o kon beta mo keme ale ni mo biduru nyonala ko ni mena ke sababu ye ale ni baran nunu ko fe ka chama bo san ye chifinje kulu ulu kon ka baratayana ko wafene ko kerenkere ne ala parana sibugu ale ni seanso ko kuran so bado kon mena joni yoron nun kon na ko wala sa bela jelen kon be se ka kuran soro sa aleni alaminina kuna fonu kunchela kibara ware mambolo kada kulo kan ode gaw konala ye kaso gardien do ayela ka foko bingal kala do koni o bone anina kawla do na ka fo juma kalu kletan December kalula ni chen ale kon kunye gawo ye kaso bum barakala do ni atoko kon kunye lieutenant colonel Chimoko Keita ko bingal kala do ko ni bingal ke walita kanyesi ninche ko ni ma kato akamoto sanfe ku ko ni chef ka soro katani akamoto o sababu yala gardien de prison uluka haje kulu bela jele farale nyogonka ule seben kon ke ka yere ka foko ni William Kellen flene ko uluko ni akon ko sobe ni nga klaka ta siblake kanyesi bamba katoma ambalma ni do ku ye ora bidon ke baro e kada kulo kan